aski albarka Allah aski cheba koro dundu tanu be alay tani masabu kale fɛn fɛn da dulon kulu in sanfɛ a bɛɛ bɛ ban illa wa ala n'a ma k'ale yɛrɛ ala ka masaya ye mama kɔrɔba de kasɛti fankelen a banna Modi Sisoko Dama Dramé korobone ngoni do Sisoko ngoni do bakurde kurmanko saga nyagale saga jinja ko ma pele ani pele bala kultur ni kasine ka kunu ni fora bamalanda to de bure aju Sisoko majuru koro masashi de tundo aka dugula aka karanga kono ni karanga nuba jo kogo imbi jo sanwo sande nuba jo ube femblema fla de nyine suraka ble fla ble we manani ta kogo seleke ube manani ndo akono kake kali kogo jo nuka mabure ka aju akera de abisinga afodi mblema bomble no atle bana amaye bawi nga bianto tlela denge biche siri de kika fenyini ka fenso sentir banyamfa ni shikana tigela mama yijija de fulbe bi yide chira ni so de do jodi ma adeye saledi ma adeye haisa zopini ma adiyo ni kaseri soro kombe kalilu fu nuka ma kalilu ba yarsaye Mama ide Demburde Bayade Cassette de fleur Babade O baba ini mjengi ube bade la na kari nyambafi makarjera Mantanyara Dama Bajulu fora futa Ibara fora maminye Ukama setigi silanjai Kunu adela ka maula wuli kabo Futa kana Kingi jawara nuko yoro mimma jara Ne akilla jawara kana ede boyoro indonde Setigi silanjai Sisoko Setigi nyata untenga futa Ratanu mesugu wara dambu modi Tina debe mundu debe begalinge futa iwa kende be karma Amide itlobi yana ngebe se ka fo kamflala ibi se ka fo maraka kanna ebe se ka fo fla kanna ni mauma ni me jigite kila fama do na folo la surtout akata ka fo kakata kida ni yore ko na filita unawo Ako tanga tandu men sugu mengiri imad debe ngar debe begalinge futa dade ajade Isaga di setigi silanya tunam de kuma debe galinge futa deski ako ta ana kame debe jara natuti ani hawadi ati sirunga na tume akan daga jara hayi ako daga jara kona jara kota Mamudu Koetano ari woni jambere silama kan tukunengen gemu sallem da sikandi bana ido Mamudu ko monyangen akota polo mane ko me yaronde ni hore taronde mamai yante askoide ya jawara kande nini maraka kamela jera nini
ni maraka kamera jera fo ka kan yoro din koro fo koro de balanka e maraka fan kele jogorame itala hero ni mali ga ye fen surala ita kunyen mamudu ko ite ma ko munya ga ite kun mamudu ko munya mamudu akanu da kiye tandu me su gumara ko mun mara idi bismillah ako da tandu me so de nya jara ya so de ngesembe ndi bana be suyi dambu modiga yanka bana mteskandi masun ko son ko tananya ni garame ngari ako ta jara lingenni ado jara kadi sallen ko tananya garame ngari bana be surati kapalle manda anke nere har lenki bana ta ken daga itewa porna dugo to daga sallen na salli ona ne ngari kontawo ona haren ka kat set kislen yaya pullo nyanga dum bawndi asrama keira meni ya dikar sangara haren ku set kislen da kinna tikentara akota aranya haren kina washi ku kane ida wajibi ne kan kin da haren ko a cikin ke jarai futai ne lenye inta win igana ke sugo banya inta kala ke su daga tanni nunya bajulu kan yoro infa be akiri jigi mamin nay ba do adama da kama shege bari nyina bali aun deseu nyama kala yerne gen na dew ni horo ne baki bolo sote kana joro shege bari o joye santa ani sandu je demiseni ka makoroba ya demiseni akale de bolo kana se i makoroba ma chete sida bondi e ba kala mase bagalama ni nyoro inde fura nyame oito e amor hamoide ifalo cherubi tude Bola moide hadi nyangadu ay so terrain na ka valeur to 4 millions 500 ga bi 26 millions tasoro ko mo ka kangalu ambe nyogon nege karsa tewa awulla nyena kamonyena ko se ka onkene to godi e da kante ne da kante ala de yake au make ala de yake nyangadu demsen chini ishi masabi sabasoro kono na filiche ishi masambi sabaizoro ai na chayara samuga ni tani samuga so non konti yara lemna ro batukuru sun konto digal lemay bawndi minya fodora be akiri jigi jonna manene akera ni sijo kere ndogolo yawo bajere bajuru koro kuntuni kalake ko dani nyamatu shehu se megari tumba foni yoro mako salati dungoni salati dungoni naw kera che mugay naw kera che bisabay naw yaw sigi naw be barola aba bolo do aku abi warbo abi pakelengele di bema aba foni ba fe tuti ka baro ka fa kilisi de ka baro ke nu cheba koro ka naso ba posi ko da kilisi de be baro ke naw kera cheke me nawa sigi abi ko me ka maraka te me chugo me na dro papa jangana naw kera cheke me fly naw do na salo ngono bebe sekele suosu como ka kangalo ni ko fale nondore ma pokele ma ai ile hari mpakani ma pokele ma no te basoro chedo ka tebo ko tikadi ni ka nai nyaga dum bawndi mau bende sorongo ni ku ngono ngaw gabe yuru ta sasa na sasa Bajiri yalla to ko bajiri be nani de ni ma nani to be ta fe were fo
jengide cɛ suru cɛ ja a barika kumakan na n t'a so t'a lajɛ a lajɛ dɛ n'i ye fɛn min ye n'a jariya ta i ka taa kuma t'a kɔ ne nana ɲɛ jɛngi jɔlen sɔrɔ ko jɛngi a ko n'a ko mama ko n kana ko mobiliw bɛ yan a ko mama de y'a fɔ n ko walayi a ko a lajɛ de kamiri bɛ yen k'a ma ko kamiri a ko kamiri delila ka di yan n t'o la 607 jɔlen bɛ Citroën jɔlen bɛ camion dɔ jɔlen bɛ ne seginna ka na n ko jɛngi a ko naamu n ko mobili 3 min jɔlen bɛ ne ka mobili t'u la a ko e ka mobili t'u la n ko ni camion in de n den bɛ taa n'a bɛ baara kɛ n b'a wari di mama bɛ wele fɛn tɛ bɔ a la a y'o de fɔ a ko mama bɛ wele fɛn tɛ bɔ a la ni mama de ko to taa n'a ye mɔgɔw ka kan nkalon Modi Sirte jɔn bɛ di da kan Kullo ɲangadu bawundi bajuru filɛ ni fɔri mɔkɛw ye gedi binne kɛti ma kisma da gedi binne kenni koyi itara bakor cɛma itara bakor cɛma oyi mɔkɛ dɔ de ni fɔra ye gedi binne bajuru ka di yɔrɔ ye ale de bɔra ka taa fɛn ɲini a ye fɛn sɔrɔ a seginnen kɔ a ye balimaw wele a ko a ye na an ka jɛ a ye na an ka jɛ an k'a kɛ balimaw tilala a ko ɲamakaladenw ma a ye na an ka jɛ ko yan yɔrɔnin de tun bɛ f'a ye jatigi cɛ ka ɲi yan yɔrɔnin de tun bɛ f'a ye Kullo ɲangadu bawundi ɲangadu aw mama y'i jija dɛ maa tɛ diɲɛ kɔ ye ni maa y'i sigi maaw de b'i ye n'i y'i sonsoro maaw de b'i ye hali n'i y'i da de maaw de b'i ye fɛn min ye ne ka gɛlɛn o barika ye a ɲini su i k'a ɲini tile cɛ tɛ si a kɛ banna laramudini worondo k'i ye an kana kita na nugu la i ko n ta ka tan da fɛɛrɛ in de cɛw bɔ ɲɔgɔn na Bamako fɛɛrɛ in o de ye Bamako bonya fɛɛrɛ in de cɛw bɔ ɲɔgɔn na ni fɛɛrɛ kelen de fana ye Bamako bonya cɛ saba bɛ kana kɛlɛ dɛ ayi kana kɛlɛ a fɔra ye cɛ o cɛ karisa maa de barike b'a la barike b'a la kana kɛlɛ dɛ ko barike o di wata ha mɔ jan filanan ye maa min ye i b'a dɔn wa n'a fɔra cɛ o cɛ nafolotigi ye karisa ye banna ye kana kɛlɛ faama de bɛ se ka maa yira ale de bɛ se k'i walima n'ale de y'i kɛlɛ i bɛ bɔ maa sabanan ye maa jumɛn ye i n'a fɔ an bɛ Bamako ka nin yɔrɔ in na bi maa cɛ fɛɛrɛ tigi cɛ o cɛ ka fɛɛrɛ ka bon i ka fɛɛrɛ ye kana kɛlɛ cɛ kɛlɛbali k'a sɔrɔ i fa la cɛ kɛlɛbali k'a sɔrɔ i ba la e de bɛ se k'a fɔ n fa n ba ma yuma ale de bɛ se k'o fɔ bɛɛ bɔra du kelen dɔgɔtɔrɔso kelen denw Kasumba ko yɔrɔ de ma sagare mɛn i jija dɛ n'i jija dɔrɔn mama cɛ tɛ se la Siso ɲangadu biri Siso Ibibi hababa Ibibi hababa Sorry Globala ni bɛ Gambien kan de fɔ yan yɔrɔ ni bɛ Gambien kan de fɔ Odi Sosoli a bɛ tiga de ma dɛ a sera a ma se Gorku yogurt bam cɛ k'i fa ye mani cɛ tɛ si la e nana ka joli min sɔrɔ i fa la sen na i ko joli in ɲigun b'e la
siga manga ngakela danga dende jogara me ke mi mani ga fala mama inatu nyanga no bawo basum gimbara bido ide bayra ka fuka umbi gara hayra ani mali ka jamuta ani jamuduru yi bari mbe jogara me ke minga konna go kono ya atani majeo ai nyanga du balmaw isinju teru ne kaseti soro kombe mamma jibi fo afo yarsay ne de kama masake denge kelea kana ke hasidi ne kake no ni be karsa bolo fonga nyon soro de oni asiti ya tekelenye kana kele ya chela kafuko ni mbaburo fonga chie no te somo ala be dodo ira tikila minne kunu dai ijija de Soutara yango barakela udi barakela ina fo jogara me ke mitlala ne Ambajere do ambe nyogon fambe kabo faso kanu ikono kolibiri koro yere dala yi sendigi ferenga fole sentara fontin tara turu fitirla nama mumbe ako nyebe munna amukera ako modi ne ma dagolo mafe ka kuma do le fiede agacha sakele bimba fe kafi ngoye mu yafo ako kata kabibi fogata alama na minke dombe la mafoni ala minke nine sigidembe hakili bila imbe bara la hakili bila daire ake komi ibe yororo ne be kerefe saya yata kosi de tara aw mamu de tara na wulla be sekata tambajere ani jogara me ana jogara me atara ano tara jiye be ka fi kai jangaru bawndi ni sigira denyuma e dora bi hakili ji kamere ngoro mina chew kaseti fle nga bara do minga kelende ni ba le jije ka la horo ya fa bibina kem balangara da bar hore dan haga ta keberi tamper ni nango leje na ma fiya nga mina obe twali da ba fu ma samma na nyina jijibe jaya deli be ku fentigi de la milliard be horo nden do bole ba so balma uni siju wisigi do kasila kunu nga usumo bi e ko fembe bo ngalonte fentimo abe ko ma nyere jaba kala de ujo ni bora kataba mo ko tuba na fi ma bibe na jema min ba bura ta do abe ko muri kamale doro alqur'ana hizbu bi woro aba ku golola e be seka kitabu de ni bili kamangoro ina bi yala e ko ala do mbay min be kamangoro e ba do ta do siso nyanga do bawo awa ni flan ko ulu mamai afi yere dawolo to beto ko defo ni chew ko ulu dura ba fo nere